tembe ko ina falai lieutenant-colonel Yann Christian Bernard Vivizilier ale min minena a falai k'a téléphone kumana dɛ Mali ale ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw a ka ɲininikɛlaw u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Ukraine jamana ni France ye u y'u bolo don ka se k'a lajɛ fangandaraki u bɛ se k'o sigi sen kan cogo min na Mali kɔnɔna na o la sa min ye waleya in yɛrɛ ye a labɛnna France de fɛ sabula ale ka service de secret maa kelen tɛgɛ sera ka da u ka Mali jamana in kɔnɔna na ya fala ye min ye waleya in ye kamalen min filɛ nin n'a minɛna a ko kɔni ma taa yɔrɔ jan jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye France ye ale tun b'a fɛ ka fanga yɛlɛma o de sigi sen kan Mali yɛrɛ kɔnɔ pewu fanga min bɛ yen k'o bɔ yen pewu laɲini min ye Mali jamana ye k'o bila France ale ka hukumu kɔnɔna na France ka nafaw bɛ se ka sɔrɔ yan cogo min na maa minnu tun bɛ na sa olu kun ka se k'o baara kɛ min ye farafinna an fanfɛ bolo ye ko ni tɛgɛ sera ka da Mali kan France masakɛ sigiyɔrɔ n'o ye Élysée ye ale n'a sago sɔrɔ min ye farafinna an fanfɛ bolo fanfɛla la an fanfɛ bolo kɔnɔna na maa kofɔlen n'o ye France ka agent de secret ɲini tɛgɛ dara a kan Yann Christian Bernard Vizilier falai k'a ka téléphone kumana dɛ téléphone sɛgɛsɛgɛlen a yera k'a fɔ ko sigana tɛ min na pewu maa o maa n'a ye olu wele olu yera nka a ka weleli fanba yɛrɛ falai o tun bɛ ka taa Ukraine ka olu fanfɛ yaasa u ka kɛlɛkɛcɛ dɔw bila sen kan baara ninnu bɛɛ lajɛlen kalo tile 15 utu in u ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin Mali furancɛla fanga a ɲɛmaaw ma sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na hali bi k'a ɲini k'a dɔn ani Fransikaw ani Ukrainekaw u ye nin baara in labɛn cogo di yaasa k'a lajɛ k'u bɛ Mali dafiri min ye ko in ye kimɛlikɛlaw ni jateminɛlikɛlaw ye min fɔ falai sigana tɛ min na fiyewu bi France a kɛlen don ka Ukraine de ta k'o magɛrɛ a yɛrɛ la u ka se ka na baara kɛ sa min bɛ cɛncɛn fo ka jamanaw olu bɛɛ lajɛlen dafiri ale France ka se k'a sago sɔrɔ komi bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi k'a fɔ France sago France tun bɛ mun kɛ yan waleya minnu tun b'a bolo an ka jamanaw kɔnɔna na o min minɛna la Mali Burkina Niger a bɛ se ka segin ka na o jɔyɔrɔ sɔrɔ cogo min na o de y'a bila nin ko in na ka nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin Mali ma wa min ye Ukraine ye a kɛlen don k'o de ta sa k'o yanga k'o bila kojugu kunyanfan a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli la service de renseignement maaw Mali kɔnɔ kabini u tɛgɛ da kamalen ka fala ye téléphone min b'a bolo n'o tɛ sɔrɔ anw yɛrɛ ka jamana cili siraw fɛ u donna a kɔnɔ u ka service de renseignement maaw sɛbɛn dɔ bɛ k'u kan ni papier dɔw fala ye o b'a to u bɛ yɔrɔ yɔrɔ u bɛ lakodɔn u y'o fana tigɛ ka bɔ yen pewu Mali ɲɛmaaw u ye wulikajɔ to sen na ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka cɛ ka téléphone na kuma min ye wolomasiri taba mafalenba minnu bɛ Ukraine jamana na olu ka numéro de b'a kɔnɔ a ɲɛmaabaw kɛlɛkɛlaw min ye bandi jɛkuru minnu kun kan ka taa sigi kɔdiwarikaw fɛ yen a n'an dafɛ jamana wɛrɛw la falai nin bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛra ka ye Yann a ka téléphone kɔnɔ bi ko n'a y'a sɔrɔ France kɔni b'a fɛ ka segin ka na cɛncɛn fo ka jamanaw la k'a kan ka labɛnni ba kɛ sabula téléphone min minɛna kamalen na Ukraine ni France olu de kɔni ka kow b'a kɔnɔ kosɛbɛ wa a bɛɛ lajɛlen y'u ka wolomasiri tabaw ye France b'a fɛ ka min kɛ sa o ye ka Ukraine kɛ kun dɔ bɔcɛ cinen na k'a sɔrɔ cɛncɛn fo ka jamana minnu filɛ nin ye bi n'o ye Mali Burkina Niger ye olu ni Ukraine tɛ ji yɛrɛ kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ sabula min ye Mali ye ale ni Niger olu ko bolo di ɲɔgɔn ma jamanaw cɛ siranyɔrɔ la olu ye Ukraine b'o la pewu wa ni Ukraine tɛ o baara kɛ fala ye min ye France ye k'a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiriw k'a ti ban dɛ k'anw de k'an hakili sigi anw de k'an ɲɛma jɔ anw de ka kɛ kɔlɔsilikɛbaa ye an k'a bila an kunna ko tasuma nɔnɔ kɛnɛ sigilen don a sanfɛ nin waati in na an kana keleku an kana ɲinɛ an kana jingɔ an k'a dɔn k'a fɔ an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na u bɛ mada nka u t'a dabila dɛ nin ye sɔgɔmada in na an ye min fo si ka bɔ sɛgɛsɛgɛlikɛla kɛrɛnkɛrɛnnenw ani kibaruya sanuman dibaw olu ka jateminɛw o hukumu kɔnɔna na fala ye Moritani ale ɲanginen don bi